Femi Jenedo, Femi Midibuna, Femi Torola. Nindeswembe, Louvring. Okera on ma kuma bai, okera on ma go bai. Guru lucky jobu. उनका देहांत हो गया। हम सब उन्हें लेकर अभी शमशान के लिए निकल रहे हैं। Aya ka fokolo kera. Munu yo furuke. Ashaka jamola. Jenyende. Nyama ya be sayara finibi. Nunu nyuan tama nyuande. Nimbe bala. Agano fudu tai suturali yorola. Oye guru dabali badroni. Suna ka ko kunye guru kumine doni. Ki ka femine. Kini je. Mune rami sara. जो चिल्लर मैंने तुम्हें दिए थे, तुमने छोटू और शीला के लिए उससे कई ज्यादा खर्च किया। कब के चुगड़ी? तुम्हारा लोग कैसा भी हो, को हमें लेकिन तुम इतने शहर बड़े के नहीं हो जितना दुनिया को ये दिखाने माँ की पर कोशिश ये करते देवे हो। है कि तुम्हें जो अच्छाई है, शायद बुराई को से भी मानू माने ज्यादा। माची ने मैं पूरी अच्छा पापा नहीं को हुआ, बोला बहुत बुरा हुआ है। तो खुद को समझती ये फेलो गले माँ हम सबकी जिंदगी फिर मैं तेरी बिता गाड़ी की करना कोशिश पूरी बोला करने के लिए। नहीं, मैं ये सबकी फेल तस्वीरें दिला निकालती बोला ताकि ये तुझे तो समझ कितनी अच्छी है। माँ भी से का बात पे जो बाबा बोल के तो तू साबित क्या करना एक चाहता फ्लो में है? कुछ भी दिलाऊं तब अबे नहीं चले मत को करो। ni abana इसका मजाक abana नहीं है। odini हाँ? ni बोलो ni ना, sudi चल बोलना। iba futu tamuna सबसे बड़ा kole मजाक bi तो yele जिंदगी ko मेरे do साथ la कर nyana रही है। mayala सबसे parce बड़ी ambi जोक तो fe ये fe है la कि be मौत खुद klo मुझ ngai पर fe ni हंसी है। sebe ne ba do ko be bi labandela हाँ, saya गुरु। ne ba do ko jugo guru an ne rabisa मैं मर रही हूँ। ne be ये ni be सब sebe ngalu guru de la ख्वाहिश fe है munu जो मैं mena ko lo ka पूरी ke करना nyana चाहती mayala हूँ, adama वो de मेरी ne आखिरी ख्वाहिश tina है। se ka bere ke अब मैं जानती fe भी be नहीं to ka कि fone na जिंदगी ko le पूरी ka होने fone के bi पहले bal ka इन्हें ba पूरा कर kalin पाऊंगी ti या bo नहीं। akalama बस woni miri na ubena me fen gano बस अब akil na ude abi जिंदगी bantu को ko एक mi ne ऐसी ta do पार्टी ala की de तरह ba जीना do चाहती me हूँ ka कि fo ka ti bal ka mine मौत जब ne आए ba do ना abi bali तो साथ ne बैठकर te nyodi 2 ड्रिंक मारकर ha जान guru लेकर dole चली ta bi जाए। ka miri ni bela jele de la don jumena ni muso bai ma sutura do la ai mamu ndura abebia ma bi ne yere sa Tare Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw musolakaw jɔyɔrɔ banna awɔ jɔyɔrɔ banna pewu fɛn min ye gɔlifa ye ale filɛ ka bitikiba saba dayɛlɛ Jelibugu suguda la aw musolakaw lafiyali kama bitigi fɔlɔ o de ye gɔlifa bazɛn suguya o suguya k'a daminɛ an ka gɛsinɛri jɛmaw gɛsinɛri dolow gɛtilisiw veba victoire pɛntiriniw fo ka taa se Facebook ma nin bɛɛ bɛ gɔlifa bazɛn kɔnɔna la o t'a bannen koyi bitigi filanan o de ye gɔlifa vaccine ye k'a daminɛ an ka vaccine hollandais univaccine super vaccine itargeti fo ka taa se Real ma nin bɛɛ bɛ gɔlifa vaccine kɔnɔna la kana de k'a tɔ la sa o de ye gɔlifa borode suguya o suguya k'a daminɛ an ka autriche borodew léger simple tissu dolomène dentelle fo ka taa se an ka tafta fulari ɲɛnamaw ma nin bɛɛ bɛ gɔlifa borode kɔnɔna la. Pour bien vous habiller pendant vos mariages, baptêmes ou autres cérémonies, un seul endroit, boutique Golfa numéro 1. Kakunafoniya wɛrɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira 76 42 28 04 bazɛn ko vaccin ko borode ko aw jɔrɔ tɛ mɔgɔ minɛ tuguni. ha guru dabali bana मैं मर रही awo amana me jugo guru dondolo ne bisa हूँ। ये सब ख्वाहिश ne be ka fe munu ke ta ka fo ere ko mina se ka ni bela jele ke ni nga do la ba cha bi balena kwa मैं जानती भी नहीं कि जिंदगी पूरी होने के पहले Gani इन्हें zara पूरा kuke? कर पाऊंगी या नहीं। abi jayen ko sebe बस abi ke jugo di अब जिंदगी को एक ऐसी पार्टी की तरह me nga जीना nyana ma चाहती ko हूँ कि jugo ende la de
मौत जब आए ना ni saya nana waati min साथ बैठकर ni saya bɛ jigin drink ka मारकर baronin kɛ जान o bɛ kɛ ne taalen ayiwa guru filɛ nin ye suturali yɔrɔ la jakunbɛ miiri de la nin bɛɛ lajɛlen Aisha ka miiriya don बहुत बुरा हुआ नहीं ha k'a ka jugu dɛ लेकिन शैतान से दोस्ती करेगा n'o de fɔ तो वो एक n'i kɛra sitanɛ teri ye a mɛn o mɛn a bɛ bulonani gosi i yɛrɛ ye wa i ka da gosi नहीं dɛ मारा है तेरी आयशा César de y'i ka Aisha fa क्या koyi करेगा तू e bɛna mun kɛ César la sa i bɛ César fa नहीं i tɛ se तुझसे नहीं होगा i kelen se जिसने तुझे भोगना सिखाया उसे a y'i kalan min na n'o ye sonsoro ka wuli i tɛ se k'a fa तुझ पे ये एहसान मैं किए देता i bɛ se ka ne dɛmɛ ne b'i dɛmɛ ka César faga ne bɛ César fa हूँ ले लूंगा तेरा बदला n b'i ka tajuru sara kɛ ढूंढ i ye निकालूंगा उसे n dɛmɛ k'a ɲini वो जहाँ भी है a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni Arator de ye inspecteur Arator Rakesh a donna ka denbaya la sa muso tigɛlen b'a la कहा था तू e ko mɛ min 10 बार फोन किया मैंने ne ye wele siɲɛ 10 i bɛ min ka messagew ci ma काला कर रहा था e ko nin jɔnni kun don बोल ना kuma kɛ डेड हो गई थी k'a kun salen don n ka batiri kun salen बैटरी डेड हुई थी ना batiri de sara तू तो जिंदा था i yɛrɛ kɔni bɛ n'i la ka ban फोन करके बता सकता था i welela siɲɛ joli ni batiri salen don n'i bɛ balo la ka ban fɛn ma tiɲɛ o nka e t'i yɛlɛma fo ka diɲɛ wuli तो कुछ बोलने का e फायदा ni fu de ye kelen ye चेन लेके a ko solo ne kun nana siɲɛni d'i ma a solo sanna muso in ये देख a ko ɲɛ bɛ bolola nɛgɛ nin na ɲɛ bɛ nin na i ye nin bɛɛ di ne ma semaine tɛmɛnen एक ही हफ्ते में ne taara kɛ wasow ye k'a yira maaw la माफी मौसी के यहाँ n taara marifi ka mariage kɛyɔrɔ la सोने ne ko ko n furukɛ ɲuman k'a ye sanu di yan a bɛɛ finna a bɛɛ ye fo a bɛɛ ye fɛn kolon पीतल जिस पे सोने का पानी चढ़ा हुआ है k'a sɔrɔ a si tɛ sanu ye u minɛ a fɛn kolon ninnu bolola nɛgɛ kolon ninnu t'a tiɲɛnenw minɛ nin bɛɛ lajɛlen ye komi i yɛrɛ अरे तू पीतल ला e ni bolola nɛgɛ ninnu bɛɛ ye fo ye a bɛɛ ye kelen बस हाँ? मुझे तुझसे कोई बात नहीं करनी है ale ye dɔɔnin man ɲi तू आज इस घर में नहीं रहेगा i tɛ sunɔgɔ bi तू koyi मेरे घर से निकल i bɛ bɔ so in kɔnɔ de i bɛ bɔ a ko solo sabali ni y'u den de तू पता नहीं i ɲɛ bɛ nin den in na nin wolola ala ka kabako de la koyi तू बस ni ala ka kɛ de ala ye nin da wolo de kama solo maa bɛ den sɔrɔ e ya ko solo lamɛn saki ta nin ta nin ta nin ta bɔ i bɛ bɔ de i tɛ siya o i tɛ siya papa a ye tulonkɛ fɛn ni min ta ये क्या Aisha fɛ yen आई की बात का बुरा मत a y'o de di a den ma ko kana jɔrɔ n'i ba ye a dusu bɔlen don a bɛ tɛmɛ a kan आई बाबा से बहुत प्यार a b'i fa fɛ kojugu सच कहूं तो तेरे ko e ɲɔgɔnna masuguw ye malo de ye cɛw ma o de don i tɛ de ne o तो हम siɲɛ o siɲɛ ni muso y'i gɛn i bɛ na ne fɛ yen e ma kɛ fu ye wa fu yɛrɛ ka fisa e ye an bɛɛ kelen डार्लिंग chéri i ma gɛrɛ yan dɛ i बर्फ कहाँ है ne b'a fɛ a tɛ siɲɛ kɛmɛ bɔ wa ko gilasi ko ɲinɛna e b'i si kɛ ɲinɛni na ɲinɛni kɔrɔ de k'a man di n ye देख राकेश a ko arake ci ɲɛ bɛ dɛ anw kɔni anw ye tɛgɛlankolon ni fantanw de ye sago bɛ fantan na bɛɛ bɛ taama fantan kan नेता हमारी wa ala musow पब्लिक भी हमारी मारती है इसीलिए ayi anw kɔni tɛ foyi ye jamana bolo n'i kɛra fantan kɔni i kɛra fu de ye i b'i jɔyɔrɔ dɔ i n'i yɛrɛ la fantan ye cɛ ye i ye muso min furu o fana k'a ka jɔnya k'i la o tɛ ɲɛ o कोई तरीका नहीं है n terikɛ m'o f'i ye o tɛ ɲɛ dɛ
dimenti donna woni te kala ngole koy e ka koy anyala bo tuko nyuma mene bolo tungo metani mira road o e domoro boy kwati bawde groupe ne bawde bi ibike ni jugu bali baga jugu ba ni make baga jugu senge bi dugi ba senge bi nyimi